Anglina bi tenena lasiri filana tile muga ani fila ni o ye silamɛya kalo duruna ye ba keleza kɛmɛ naani ani bi naani saba kira kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka hijira san jace o la o kelen fana bɛna desanburu kalo tile muga ani wolonfila ma san ba fila ni san mugan ni kelen hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bi fu a ka ɲɛmadaliko cɛɲi ni jabaraniw la sɔn hɛrɛma sugantili la ni aw ka bamanankan kunnafoni di waati sele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan belebelew ka belebele Seydina Cheick Oumar Seydou Kulubali Faruku Ayatullahi Fidini ni waati na foli bɛ di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana ma ka waleɲuman dɔ danti foli ani waleɲuman dɔ min na bi kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛna kuma jamiyatu Ikumadini Silamɛya kɔnɔna kunnafoniw kan ka sabu kɛ wulikajɔ ani cɛsiri minnu bi u bolo ni waati na o la aw bɛɛ ka aw bisimila sɔɔni an bɛna kunnafoniya ninnu fɛsɛ aw ye kelen kelen. Ziara ba Umukone 1443-2022 baaraw daminɛna kabini sibiri don ni Bamakɔ section fɔlɔ ani section filanan olu ka kaburudonbaw sanuyali ye ni o ye Sotiba kaburudon ni Ɲarela kaburudon ye. Hali sisan ziara ko in ale hukumu kɔnɔna ka aw hakili lajigi k'a fɔ ni ziara in a bɛ kɛ san o san Révolution Ikumadini Silamɛya fɛ ka kɛ hinɛ ani yafa ɲini Ala fɛ ka ɲɛsin belebele Seydina Cheick Oumar Seydou Kulubali Faruku ale bangeba musomama ni o ye Bawumukone hɛrɛw ba. Ziara in senfɛ baara caman bi boloda a la kaburudon saniyaw ka taa se jolidiw wajulu kɛnɛw ani kadodiw Bawumukone ani Ba Seydou Kulubali ale tɔgɔmaw ma. O Ala sɔnna ɲinɛnta baaraw kɔni nun dole fɛn min ye Bamakɔ ale sigida naaninan na Révolution Ikumadini Silamɛya section min bɛ ni o ye section 4 ye. O Ala sɔnna kunu kari lasiri filana tile mugan ani kelen ba kelen san kɛmɛ naani bi naani ani saba kira ka hijira san jace o la desanburu kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san ba fila ani san mugan ni kelen Nabila Isa ka bangeni san jace la u bɔra ka taa Lafiyabugu ale kaburudonba furan ka kɛ pasi ye nin kɛnɛ kan fɛn min ye sigida naaninan a ma ɲɛma caman tun bɛ yen nɔ dugutigilakaw la alimamilakaw la minnu ni u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya jira ni baara belebele in na. O jumasina Yogoni Fuseni Keyita tun bɛ o kɛnɛ in kan tile hɔrɔnya tɔgɔ la o ni ja minnu nana ka bɔ Lafiyabugu kaburudonba la ni baara belebele in kɛnɛ kan aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada o walawalali dɔw fɛ. Ziara ba Umukone 1443-2022 baaraw daminɛna sibiri silamɛya kalo duruna ni o ye lasiri filanan ye o tile mugan ba kelen san kɛmɛ naani bi naani saba kira ka hijira san jace o la desanburu kalo tile mugan ani duuru san ba fila ani san mugan ni kelen section fɔlɔ olu ye Sotiba kaburudon furan ka kɛ pasi ye section filanan olu ye Ɲarela kaburudon fana sanuya ka kɛ pasi ye. Ala sɔnna kunu kari lasiri filanan tile mugan ani kelen san ba kelen kɛmɛ naani bi naani saba kira ka hijira san jace la desanburu kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san ba fila ani san mugan ni kelen section sabanan ani naaninan Ala sɔnna olu fana ka baaraw latɛmɛna tuma min na ni section sabanan olu bɛ Amudalayi kaburudon na ka o saniya section naaninan cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ a jɛden kelen kelen fana bɛɛ lajɛlen bɔra nɛgɛ kanɲɛ 8 ye u dafalen sɔrɔ Lafiyabugu ale kaburudonba kɔnɔ ka se ka o fana sanuya k'a kɛ pasi ye. Hali sisan waleɲuman dɔn ani bonyamasegin kama ka ɲɛsin ni musokɔrɔba sanuman ma ale min ni ale kɛra u ka diɲɛ labɔ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ sababu ye ni kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba Seydina Cheick Oumar Seydou Kulubali Faruku dili u ma belebele min ni Ala sɔnna ka kɛ hinɛ ye a ka danfɛn bɛɛ ye wa ale de nana silamɛya kow bɛɛ lajɛlen kɛcogo ɲuman ɲɛfɔ ni baara in kɔni kɔnɔna na a kɛra farifoni kɔnɔ nisɔndiya bonya ani karama jɛden bɛɛ lajɛlen walawalalen diinɛ ɲɛmaaw caman minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen sewala ni nin baara in ye ka da baara in yɛrɛ ale nafanw kan. Ala sɔnna jɛden caman kɛnɛ in kan u y'u ka nisɔndiya ani u ka bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin belebele ma. An bɛ Alhaji Cheick Oumar Seydou Kulubali fo ka waleɲuman dɔn ale min ka ŋaniya ɲumanya n'a ka hakilitigi ɲumanya o ye anw bɛɛ lajɛlen se Lafiyabugu kaburudon kɔnɔ yan. N'i ye kaburudon kɔnɔ jama ye alhamdulilayi i bɛ taa sɔrɔ a denmisɛnninamɔgɔ yɛrɛ de ka ca furanni na ka tɛmɛ hali mɔgɔkɔrɔba kan.
ni y'a ye o sababu ɲuman o bɔra Alhaji Sekumaru Seydou Kulubali la sinon anw mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tun bɛ siran kaburudon ɲɛ jango denmisɛnnin an bɛ fariku fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye ni ka segin ka duwawu ɲini a fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an ni a ma Ala k'a mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔtugubaga ɲuman ye. Alhamdulillah nin baara in nisɔndiya min b'a la o de ye nin baara in a dabɔlen don kalan dɔ de kama walima kalan dɔ ni bilasirali dɔ de bɛ nin baaraba ninnu kɔnɔna la n'an y'a miiri o yɔrɔ ninnu na a b'an nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan cɛ min ye nin baara ninnu sababu ye n'o ye Faruku ye Ala sɔnna a ma ale m'a masa ninnu ye mais k'a ye tous les temps san o san semaine o semaine heure minute ni seconde ale cɛsirilen don hinɛ lase baaraw la ka ɲɛsin musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba sanuman in ma donc an minnu taw b'an bolo bi ni an y'o waleya in ye a b'an encourager a bɛ bangebaaw bonya n'u o hɔrɔnmaw tangali sira a b'o de yira an na donc o la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin baaraba ninnu na wa alhamdulillah baara kɔni caman kɛra a la ka ban ka daminɛ kaburudon daminɛ la fɔ finalement an bɛ ne ka surunya a laban yɔrɔ la baara minnu b'a kɔnɔna o nettoyage de ɲama minnu b'a kɔnɔna la an bɛ k'olu de dalajɛ k'u jɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa sɔgɔmada in na an sera yan nɔ kaburudon fura na an bamuso ani an mamuso n'o ye bɔ mun kɔnɔ hɛrɛw b'ale ka ziyara hukumu de kɔnɔna na o la sani an ka taa ni kuma ye yɔrɔ jan an bɛ fɔlɔ k'an ka sekoba fo n'o ye la Sekumaru Seydou Kulubali Ayatulahi Fidin ale min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sababu ye to ni anw bɛ kaburudon kɔnɔ yan bi sɔgɔmada in na k'anw bɛna kaburudon nettoyage kɛ ale b'a ka ziyara hukumu kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ ka lajɛ Faruku kɛra duwawudenya misali ye ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen de la n'i y'a jateminɛ ka lajɛ Faruku ba bɛ Sabalibugu kaburudon de la mais section bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka kaburudonw nettoyer ale b'a ka ziyara hukumu kɔnɔna na o la dan foyi tɛ Faruku foda la an bolo an bɛ mun fɔ diɲɛma ɲɛna an bɛɛ lajɛlen ka Faruku ka laɲini dɔn n'a fɔ a ka kan cogoya min na walayi n'a ye Faruku ka laɲini dɔn diɲɛma ka lafiya bi o de la. Ni baaraba min ni a filɛ nin ye Ala sɔnna dugutigilakaw alimamilakaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan baara laban baaraw la u bɛɛ ye u ka nisɔndiya jira révolution hikmadin islamiyya la ka fara u karamɔgɔba ni u ɲɛjɔyɔrɔ Seydina Sekumaru Seydou Kulubali Faruku kan ni baaraba in na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bonya foli kɛ ani waleɲuman dɔn ani barika da ka ɲɛsin hadaraba kelen kelen bɛɛ lajɛlen na era ɲɛfɔ tɔgɔ min na depuis sɔgɔmada in na fo ka na se sisan ma maa maa y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ cɛla musola denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan ka na sɔn ka na an dɛmɛ nin yɔrɔ in sanuyali la ni an da yɔrɔ de an faw bɛ yan an baw bɛ yan an mɔkɛw bɛ yan an ka sababuw bɛ yan donc ka na a yɔrɔ in sanuya an b'a fɔ a kɛra Ala de kama o sara b'a la bolo Ala ka na o sara Hikmadin tɔndenw an nisɔn ka dun n'o ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ni u ye nin girin ka wuli la Mamadu Dinɛ nɔfɛ balina ko tɛ sabula u dara cɛba in mun na o ye cɛba in mun kanu n'u b'a nɔfɛ n'o ye Alhaji Sekumaru Seydou Kulubali Faruku an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a barikada fo y'a fɔ Bako Jikɔrɔni k'a denbaya bɛɛ lajɛlen fo a nɔfɛ a ka golokansegiw n'a ka kalandenw n'a kanubaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada a filɛ nin kɛwale mun na tan an ma nin kɛ aw kunfɛ dalu bɛ aw bolo nin na sabula a ka sababu ɲuman n'o ye Alhaji Sekumaru Seydou Kulubali Ala sɔnna ale masa filaw ma kɔrɔbaya k'a sɔrɔ yen nka depuis an ye Faruku dɔn don min na k'a bɔra ko kalama fo ka na se an jɔyɔrɔw la girin ka wuli mun b'a nɔfɛ masalako la o dogolen tɛ o kɛnɛkan bilalen de don bɛɛ lajɛlen b'a kalama a y'a cɛsiri waati bɛɛ a bɛ wuli Ba Seydou o yɔrɔ ka jala o bɛ fo sanga o n'a ta o ta a se mun Ala wele n'Ala deli la bɔ kɛ ba mun kɔnɛ o ka sɔrɔ a la donc ntɛnɛn o ntɛnɛn ka fara juma o juma kan an y'a mɛn a ka kibaruyaw la a ka kalandenw na a kanubagaw n'a sinjiw da a yɛrɛ bɛ wuli ni ka i yogori ka taa Sabalibugu kaburudon na a bɛ se kaburudon da la dɔrɔn a bɛ se ka samara bɔ ten sabula a y'o ye Alakira la sallallahu alaihi wasallam a bɔ a bɛ kɔ fɔlɔ da la ni kira tun sera yen ka ban n'a bɛ bolimafɛn sanfɛ a bɛ cun ni samara b'a sen na a b'a bɔ ka ŋɔniw cɔgɔba ko sabula ale bamuso dalen bɛ yan de ale bɛ mɔlya ka tɔgɔma ni samara walima ka to yɛlɛkan fɛn sanfɛ k'a sɔrɔ a bamuso bɛ yen donc Alhaji Sekumaru Seydou Kulubali ale fana ye o de waleya n'o ka tɔnnadenw sɔnna ka nin kɛ tan donc an b'a fɔ kala o y'a kɛra yɔrɔ de sɔrɔ o kɔfɛ an nisɔndiyalen don sɔgɔmada in na ka da mun kan ka da kan an ɲɛ b'a la an ka seyiku n'o ye Alhaji Sekumaru Kulubali Faruku ale min n'a cɛsirila ni diinɛ ye ka wuli ka jɔ ko fɔ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye i b'o o mɛn a da a ka sigi bɛɛ lajɛlen na wa siga t'a la fiyewu jamana faamaw n'u ye nin mɛn ka tila ka nin waleya a ka ca Ala fɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye kuranɛ y'a fɔ cogoya min na n'i ye maa fa i ka fa a ɲɔgɔn ye n'i ye suɲɛli kɛ i bolo ka tigɛ o n'a ɲɔgɔnnaw
n'u y'o dabɔ sisan ni jamana faamaw sera k'o dɔn k'o waleya n'u y'o dabɔ sisan u ti tɛmɛ 1 ni 2 ni 3 kan an b'a ye tiɲɛli min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ dabila nka dɔ wɛrɛ tɛ ka tiɲɛli caya sabi maa minnu n'u bɛ tiɲɛli kɛ u bɛ faali kɛ u bɛ sonyɛli kɛ u bɛ ko bɛɛ kɛ u bɛ tila k'u minɛ k'u ladɛgɛ ten i b'a ye waatinin kelen maa min ye maa fa i bɛ tila k'a ye kɛnɛ kan f'a bɛ waso n'a ye maa min ye sonyɛli kɛ i bɛ tila k'a ye kɛnɛ kan f'a bɛ waso n'a ye o la kuranɛ min ni Alhaji Sheikh Umaru Kulubali Faruk n'a kɛlen don ka wuli n'o ye ko fɔ kiiri ka tigɛ ni a ye n'an bɛ fɛ jamana ka lafiya n'an bɛ fɛ sigi ka lafiya n'an bɛ fɛ adamadenw ka kisi baara ka kɛ ni o ye ne baara kɛra ni o ye a ka ca Ala fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya sabi Ala kɛra ma ci foyi kama illa rahmatan lil alamina fo ka kɛ hinɛ ye ka se danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ni kɛnɛ in kun cɛra hali sisan ni section 4nan fana ka lajalafɛnw dini ye kaburudo ale kɔlɔsibaw ma baaraw nɔgɔyali la u bolo o kɔ dugawu labanw ka sɔrɔ ka kɛ ka ni kɛnɛ in kun cɛ ka aw hakilila jigi k'a fɔ nin ye ziyara Bamukone 1443 2022 baaraw nun donnen ni Ala ye sibiri natɔ jira an na janvier kalo tile fɔlɔ section 5nan bɛna Kalabankura kaburudonba furan k'a kɛ pasi section 6nan olu bɛ Ɲamakɔrɔ kaburudonba furan k'a kɛ pasi karidon sa janvier kalo tile 2 section 7nan Kati n'a Lamunu olu fana bɛ Kati kaburudon furan o karidon kelen de fana sɔgɔmada joona fɛ jolidiba o labɛnnen don silamɛya duba kɔnɔ Bako Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ. Alhamdulillah rabbil alamin hami do de ke hal sisan ni bara in to timel ko nyuma ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma hal sisan ana to igmadin islamiya kɔnɔna kunnafoniw na sibiri sufɛ ka dugu jɛ kari la ni o bɛnna lasiri 2nan tile 20 ma 1443 kira ka hijira san jace o la desanburu kalo tile 25 san 2021 wajulu kɛnɛ belebele o ɲɛnamɛla falajɛ kaw fɛ nɔ min ni a baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛna bonya ani karama kɔnɔna ka kɛɲɛ ni darulaw ye sa kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku Ayatullahi fi dini ale yɛrɛ ma se kɛnɛ lasɔrɔ nka fɛn min ye a ka kalanden jolenw ye sa olu ye wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya Ustaz Muktar Berte ala sɔnna wajulu kɛnɛ a ɲɛnamayala Muwazu Danbele yɛrɛ fɛ ni o ye imam ye Ikmadin Islamiya wajulukɛla ba dɔ fana don ala sɔnna a baaraw kɔni latɛmɛna falajɛ ale Suley train sanfɛ maba caman fana tun bɔra fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se kana ni wajulu kɛnɛ ba in seeriya o juma sinajugu ani Abdul Kadir Jalo olu fana tun bɛ o kɛnɛ kan TV hɔrɔnya tɔgɔ la u nana ni ja minnu ye olu de filɛ nin cogo min ka se ka kɛ hinɛ ɲini ani yafa ɲini ye ka ɲɛsin an fa an ka cɛkɔrɔba ani an mɔkɛ ma Baba Traore ale min fatura kabini novamburu kalo tile 15 san 2021 falajɛ Ikmadin Islamiya jɛdenw ka fara Traore lakaw ka duba kan falajɛkaw fɛ yen nɔ olu farala ɲɔgɔn kan ka wajulu kɛnɛ bilibili labɛn wajulu kɛnɛ min ni a ɲɛnɛmayara Imam Musa Danbele fɛ ka bɔ Bakɔrɔbabugu la ni Faruku ka jɛn ye maaw kɔni bɔra ka se ka na ni wajulu kɛnɛ belebele seeriya cɛw ani musow teri siraw balema siraw baara ɲɔgɔnya siraw ka fara Ikmadin Islamiya jɛdenw ani kanuɲɔgɔnw olu kan Baba Traore yɛrɛ ale min fatura Faruku kanuɲɔgɔn gɛlɛnba o tun don o de kosɔn nin kɛnɛ in fana kɔni sigira a ye Imam Muazu Danbele Ustaz Moktar Berte u bɛ a kɔfɛ u kɔni donna kɛnɛ kɔnɔna la ka bɛn nɛgɛ kaɲa 23 ale waatiw ma u bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye kumalaw caman olu tɛmɛna o kɔfɛ Imam Muazu Danbele ale ye kɔrɔfɔ ta Imam kɛlen ka kɔrɔfɔ ta waati min na Ala ka diinɛ tiɲɛ gɛrɛgɛrɛ musalaka tɛ min na a ye o fɔ Ala ka jɔnw ye an karamɔgɔ fɔ n'o ye Faruku ye ka waleɲuman dɔn ka segin ka barika da ŋaniya min bɛ ale la o ye silamɛya kɛ ɲɛtaa de ye ani silamɛya kɛ tiɲɛ jirali silamɛdenw na o laɲini jumɛn a ye jɛkulu sigi nka a m'a fɔ f'i bɛ don a ka jɛkulu la diyagoya la i b'a kanu de don a la o tuma n'o ye kanu sira ye o b'a jira k'a fɔ maru ma mana habba ne maa ye maa o maa kanu olu bɛ jɛgɛ u ɲɔgɔn ye siga t'o la dɛ n'i ye nkalontigɛlaw kanu a bɛ jɛgɛ u ɲɔgɔn ye n'i ye sugujɛkɛlaw kanu a bɛ jɛgɛ u ɲɔgɔn ye nka n'i ye tiɲɛtigiw kanu i n'olu jɛgɛ u ɲɔgɔn fɛ o la an bɛ Faruku fo k'a waleɲuman dɔn silamɛw bi sigi a ye mun silamɛ Ala ka hɛrɛ sigi don a ta ma kelen kelen
bisigi ala dɔn sigi don bisigi ala kɛ ala y'a jira sigi an bɛ o kelen de kɛ o ye jumɛn ye ala kɛra bɔ a fɔ a ye kisi ba ma o kɛfa bilimɔtu wayiza ko saya wasala wajibi kɛnɛ kan o tuma an sigilen don maa minnu kɛ fatuli kɛnɛ kan n'o ye Baba Tarawele a tɛ k'a fɔ ko saya kun kɛlen a min ye a y'a yɛrɛ faga o tɛ dɛ o tɛ a ko waati de sera kɛnɛ kan o de kama a bɔla yen wa a tɛ k'a fɔ ko ale fatulitɔ ko a bɛnna a muso ma wala a bɛnna a denw ma wala a bɛnna a sigiɲɔgɔn ma f'a ka fatu a ma tɛ o si ye. Basili i ka sagatigi n'a b'i ka so ni min ye dutigi minɛ a b'a fɔ k'a ye saga minɛ k'a kanu kɛ kɛnɛ kan ne ba don a ye ba minɛ k'a kanu kɛ ne ginana na a ye sɛ minɛ k'a kanu kɛ mɛ i den cogo minɛ juguya cogo o cogo a ye ne denkɛ karisa minɛ k'a kanu kɛ k'a sabu k'a dɛsɛ a ka kusi kɔrɔ kɛnɛ kan maa t'o fɔ dɛ dutigi t'o fɔ o t'o fɔ dɛ ayi i denmuso cogo minɛ cɛ cogo o cogo a ye ne denmuso minɛ k'a kanu kɛ ginanw ye maa t'o fɔ dɛ ayi mɔgɔ ne bɛ kanu kɛ o don. Dɔ denw don dɔ baw don dɔ faw don o tuma an ka cɛkɔrɔba min b'a la n'a bɔla an bolo n'o ye Baba Tarawele a tɛ k'a fɔ k'a kɛ saya jɛla anw ye ko y'an sigi a kɛnɛ kan yan ayi ale ta banna ka ban anw sigi na an yɛrɛw ta kɛnɛ de kɛnɛ kan ni don o kɔfɛ an ka musokɔrɔba dama kelen kelen n'o ye Dama ye o don Baba Tarawele ale fana bɛ Ala kɛ kalifa kɔnɔ ne jɔn ne saya y'i sɔrɔ k'i to Ala ko sira jɛlen kan Ala fo i k'a barika c'est que a waleɲuman dɔn min b'a la ne dabo i tɛ a la ninnu fɛn o fɛn n'u o fatula a si ka saya tɛ k'u yɛrɛ de ye saya ɲini ko saya ko na anw nɔfɛ ayi o tɛ dɛ ayi o kɛ waati de sera o la Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ka sahababa dɔ bɛ yen nɔ ko Abu Darda Abu Darda ale bɛ kuma dɔ fɔ an ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma in bɛ di e ni ne kulo ye nka a bɛ fɔli tiɲɛ don o kɔrɔ ye Abu Darda ko n'i y'a mɛn don o don ko mɔgɔ dɔ fatula ko cɛ dɔ fatula muso dɔ fatula denmisɛn dɔ fatula faama dɔ fatula dɔnniba dɔ fatula kunfin dɔ fatula ko n'i bɔra maa dɔ ka fatuli kalama don o don i b'a tigi don i t'a tigi don n'i y'a min kulo la k'i k'a dɔn k'o de tun bɛ e ni saya cɛ k'o bɔli n'a sisan turu bɛ jɔn na Allahu Akbar a to dɔn Baba ko ni o t'a la kɛnɛ kan ba mari o t'a la kɛnɛ in ka yan sisan turu bɛ jɔn na a yamuru a ka dɔrɔn ne k'o dɔn maa si t'a fɔ ko ne ne basi bɛ kɛ ko Ala de b'a dɔn Ala b'a dɔn koyi kɛnɛ kan mɛ an k'an labɛn o de ye tiɲɛ ye dɛ n ko Ala b'a dɔn nka n'a y'an labɛn o de ye hɛrɛ kɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan kɛnɛ kan saya labɛn tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Ala ko i kɛ min kɛ dɔrɔn k'o kɛ Ala ko i kɛ min dɔ dɔrɔn k'o to a banna pewu saya labɛn de y'u ye o don. Imamu ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kun cɛra ka bɛn nɛgɛ kaɲa fu sanga 10 o bɔɲɔgɔnko waatiw ma o kɔfɛ maa caman olu ye layidu ta ka fara Hikmadini Islamiya jɛdenw kan musow la o baara ninnu bɛɛ kɔfɛ sa Imam Ba Seyidu Kurumakan Docteur do ale fana nara kuma ta ka maaw dusukun salo ka seereya kumaw fɔ Baba Tarawele o kan o kɔfɛ sa ka dugukolo gɛlɛnw kɛ nɛgɛ kaɲa fu sanga 30 ka nin wajulu kɛnɛ in k'a kuncɛ. Alhamdulillah hamdulillah fa rabbi ala ka alsisan ni kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnna sigi caya an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an na tɛmɛ ni kunnafoniw ye alsisan révolution Hikmadini Islamiya kɔnɔna kunnafoniw na ziyara ale baaraw hukumu kɔnɔna na an n'a fɔ an y'o fɔ aw ye cogo min na section 4 ni section 3 olu ka baaraw de latɛmɛna kunun ko ala sɔnna Hikmadini Islamiya sigida 3 kɔnɔna na ni o ye commune 3 ye section 3 fana bɔra ka taa Amdalaye kaburu don bala ka se ka taa o fana furan o kɔfɛ u seko kɛra minɛ minnu fana na u ye o fana di kaburu don ale kɔlɔsilikɛbaw ma i n'a fɔ section 4 na yɛrɛ fana y'a kɛ cogo min na ni o ye ka se ka saniya minɛ caman di u ka kaburu don ale kɔlɔsilikɛbaw ma ni daliba masa o ka diɲɛ a baara in fana latɛmɛna bonya ani karama kɔnɔna na Amdalaye ale kaburu don kɔnɔna na fɛn min ye an yɛrɛw ni Abdul Kadir Diallo tun bɛ yen nɔ ja minnu sɔrɔla ka bɔ o kɛnɛ in fana kan an ka ɲɛmada o dɔw fana fɛ.
kari lasiri filana tile 21 bakelisan 443 kira ka hijira san jacela desamuru kalo tile 26 san 2021 nege kan shigi ni o 8h o ya sɔrɔ revolution hikmat islamiyya section sabana a jɛdenw bɔra kana amdalay kaburu dona ka sika kana sanuya alisisan ziara bamu kone 1443 2022 o baaraw hukumu kɔnɔna ziara min ni a bɛ kɛ san o san ka se ka kɛ hinɛ ani yafa ɲini ala fɛ ka ɲɛsin belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku ayatullahi fi dini ala ka mpamuru fosile belebele min ni ale nali kɛra hinɛ ala ka danfɛn bɛɛ ale bangeba musoma fure ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na ala sɔnna u kɛlen kɔfɛ ka amdalay kaburu don lasɔrɔ u ye baara kɛ farifoni ani nisɔndiya hukumu kɔnɔna na u muyamuyalen maa caman cɛw ni musow la denmisɛn ani mabakɔrɔw la u y'u ka nisɔndiya jira ni baara belebele in na. Nisɔndiya mun kɔni bɛ ne na o de ye k'anw denmisɛnninw ye kaburu don kɔnɔna na kɔni o ye nisɔndiya belebeleba ye parce que fɔlɔ anw bɛ sira ka bɔ ka don kaburu don kɔnɔna na hali k'i tigɛ si kaburu don na fɔlɔ anw kun bɛ kɛ siran ye fɛn ye mais k'anw jala gɛlɛya k'anw bila kaburu don furanni na o kɛra an karamɔgɔba ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri de la o la nisɔndiya min bɛ ne na o de ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen wele an bɛɛ lajɛlen ka an ɲɛsin ni jɛkulu sanuman in ma pour que a ka kɛ bɔdaba ye anw yɛrɛ ye ka se yanni an ka se an ka don laban ma parce que an yɛrɛ bɛ sira saya yɛrɛ ɲɛ fɔlɔ hali ni mɔgɔ sara yɔrɔ min na an bɛ siran ka taa yen nɔ kuma tɛ k'an bɛ don kaburu don kɔnɔna na o la ne ye nisɔndiya belebeleba ye ne la walayi yɛlɛma belebeleba de don ne ka ɲɛnamaya la parce que yanni ne ka Faruku dɔn ne yɛrɛ kun tɔɔrɔlen don n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na parce que diɲɛ kɔnɔ i bɛ kojugu bɛɛ lajɛlen de kɛ kojugu bɛɛ lajɛlen jɛnɛya ani y'a tɔw bɛɛ lajɛlen mais Faruku dɔɔnin kɔfɛ o de ye anw sanuya k'i kunkolo lafiya i yɛrɛ kuma dɔ la i b'i sigi k'i miiri i b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la est ce que ne ye ne yɛrɛ de ye wa parce que e kun bɛ ko minnu kɛ ka kɔrɔ e bɔra olu bɛɛ lajɛlen na doni belebeleba de bɔra e kunna e kun bɛ mɛsiw sa i bɛ produit sa i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais Faruku kɛ fura dama ne fɛ ka n'a bila bi la a ye ɲɛnamaba don ne ka ɲɛnamaya la parce que hali n tɛ bangebagaw bonya dɔn walayi Faruku de dɔnni kama n y'olu bɛɛ lajɛlen dɔn o la a ye yɛlɛma belebeleba don n ka ɲɛnamaya la. Alhamdulilayi an bɛ fɔlɔ ka foli sigi an ɲɛmaa de ma fɔlɔ an kandanbaga n'o de ye El Hadji Cheikh Umar Seydou Kulubali yan fo Bako Jikɔrɔ ni an b'a fɔ danfo foli na yanni an k'an da don an ka nisɔndiya hukumu kɔnɔna la ale ye cɛsiriba minnu kɛ nɔfɛtugu la anw nɔfɛ an b'o baara de la yan nɔ yanni an ka bahukumu kɔnɛ dɔn an y'ale de dɔn su ani tile wulikajɔ la ala ka jɔn kandali la ka kɔn biɲɛ an b'a dɔn an ɲɔgɔnna camanw an yɛrɛ kun ti kaburudonna dɔn jango ko ka na o sanuya fo ka n'a fɔ k'an hakili jigin an ka mɔgɔ dɔw bɛ yan hali n'o tɛ an yɛrɛ nabaga ye ka na fara u kan don dɔ la nata walahi nisɔndiya min bɛ an bolo k'a fɔ musokɔrɔba ɲuman in a ye baara min ju tigɛ o de bɛ ka kɔntiniye halisa den ɲuman sɔrɔli ala ka dugukolo sanfɛ ala ka kira y'a fɔ o ye sarakatu jariya dɔ ye an karamɔgɔ yan fo ka taa fɔ dugukolo melekera fɛn fɛn ye nin ko in nɔfɛtugu kɛ a kɔ a ka tɔndela o a ka denw na o a balima suruna o walahi o bɛɛ de bɛ nin baraji sɔrɔ an kɔni an tɛ se ka foyi fɔ Bahumu Kɔnɛ a lafiyara wasara ni denw ye wa a wasara ni mɔden camanw ye a wasara n'a a denkɛ ye an b'o de la yan bi walahi kuma foyi tɛ an bolo an nisɔndiyalen don karamɔgɔ in a tɛ se ka fɔ ka se a dan na an y'o de fɔ an t'a ni hali tile sanga an tɛ ani kalo sanga parce que tile o bɛ tunu wa o bɛ bi wa kalo yɛrɛ o bɛ tunu tile bɛ bɔ an b'a kɛ ala ka walijuw de walahi a ye nɔ min bila anw na an tugudama ani sisan cɛ a y'an bɔ min na a y'an don sɛbɛko min na a ye ala baara min yira anw na fo ka taa kɛ wagati yɛrɛ an tɛ se ka sigi fo an ka ala baara kɛ an ka ala ko kuma fɔ walahi a y'o nɔ de bila anw na kosɛbɛ fo ka n'a ye bi yɛrɛ ka anw ɲɔgɔnnaw ye an sifinw ni amdalayi kaburudon belebele in kɔnɔ k'a ye bi dimanche don in na kungo bɛ fan bɛɛ wa an yɛrɛ denmisɛnw de an y'o kungo participer bagaw de k'o bɛɛ ye k'o to yen ka na an karamɔgɔ a ye laɲini min kɛ anw fɛ k'a yira k'a fɔ denmisɛnninya tɛ nin girinkajɔ ninnu ye kɛ wɛrɛw b'a la wa si yɛrɛ falencogo wɛrɛw bɛ yen min ni ninnu tɛ kelen a y'a ɲini anw fɛ an k'an si falen ala ka si la o ye mun ye an kana wagati ninnu bɛɛ ban ten fo ka taa sɔrɔ an ala ko baaraw kɛ an filɛ o kaburudon baara dɔ de la an b'a ɲini ala fɛ arabi an ma ala ka an sara n'a barika anw ni saya ka surun dɛ mais kaburudon in donni a kun ma nɔgɔ an bolo
karamɔgɔba ka cɛsiri ni jija ni kɔnɔnɔ jɛlenya ni dusukun jɛlenya ka ɲɛsin silamɛfuru bɛɛ lajɛlen ma a y'an dusukun na minɛ k'an ka kaburudon ka an negela ye o de kama bi an bɛ furali la nisɔndiyalenba an wasalenba ne bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu k'a ka denbaya ye ka dugawu k'a bɔnna bɛɛ ye ikimadini tɔn de ka dugawu k'a bɛɛ ye parce que ni anw ye bi baara caman b'an bolo dɛ nka an y'o bɛɛ bila bi ko karamɔgɔ y'an bila nin na k'an kɛ nin de kɛ ko lahara jɔ don k'o de ye bɔda y'an bolo ne bɛ karamɔgɔ fo sija ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di karamɔgɔ ma ala k'a ka denbaya k'a sago ye anw min b'an nɔfɛ yarabi cɛsiri ni jija min b'an bolo ala kana kɛ nafiki karamɔgɔ nɔfɛ ala k'a cɛsiri d'a ma k'a jija d'a ma k'a fanga d'a ma k'a nafolo d'a ma k'a kɛnɛya d'a ma ala k'aw ka denbaya k'aw sago ye karamɔgɔ y'a fɛ cogo o cogo an k'an cɛsiri bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta dɛ den duuru faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛlɛ ta an k'an cɛsiri an k'an jija layidu ka gɛlɛn dɛ an k'an jija layidu kana yɔgɔyɔgɔ ne kɔni sunya kɔni cɛsiri min bɛ ne na fo ne da don kini kɛra kan ne tɛ karamɔgɔ janfa wa n tɛ kɛ nafigiya nɔfɛ k'aw hakili lajigi ni baara belebele bɛɛ lajɛlen datugu la hali sisan ni Hikmadine Islamiya ɲɛmayaso olu ka folikanw ye Murshiduna kulu ka taa se comité président ka bureau ka laselikɛlaw ka taa se hali Hikmadine Islamiya bureau international olu fana ka cidenw tun bɛ nin kɛnɛ in kan olu ye dakuruɲɛ filaw fɔ ka nin kɛnɛ in datugu o kɔfɛ section sabanan u ye fɛn min ye sanuya minɛ caman di Amdalaye ale kaburudon kɔlɔsilibaw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye dugawu kologɛlɛnw ka sɔrɔ ka kɛ ka nin kɛnɛba in datugu ni ala ye sibiri natɔ jira ana Hikmadine Islamiya section 5nan ani 6nan olu fana ka kaburudon sanuyaw bɛna kɛ karisa section 7nan ani jolidiba fana bɛ kɛ silamɛya duba kɔnɔ alhamdulillah hali sisan an bɛ ala in de deli baw mu kɔnɛ ni silamɛfuru bɛɛ lajɛlen a ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la an na tɛmɛ ni hali sisan kunnafoniyaw ye ala sɔnna shura belebelew ka belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku Ayatullahi fi dini ala ka npamuru fosile ala ka danaya jɔnba a ka jɔn dɔw cɛla diinɛ waraba a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya kari cɛmali kɛnɛbani kan min ni a tun bɛ hukumu min kɔnɔ na o ye an ka musokɔrɔba ni o ye Baramatu Sumawore ale min sigila ala ka hinɛ na ka tali kɛ o ka tile 40 ale bolo ma ni wajulu kɛnɛ belebele in sigila ala sɔnna belebele kɛlen kɔfɛ ka kɛnɛ sɔrɔ kuma ɲɛbila kumaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ kuma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka di belebelew ka belebele ma ala ye cɛba min bonya ni Mamadu diinɛ dɔnni bɛɛ lajɛlen kalifalen ala n'a ko n ko i tɛ maa wɛrɛ ɲininka bilen ala sɔnna belebele ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔta o kɛnɛ in fana kana na tele hɔrɔnya tɔgɔ la o juma sina yogo Abdul Kadir Diallo Fuseni Keta olu nana ni jamunu ye ko kumaba dɔw de filɛ ka kɛɲɛkɛ ni Baramatu Sumaworo ale ye révolution Hikmadine Islamiya musoba dɔ ye min ni a ye layidu di Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku ma kabini lawale k'a fɔ ko a n'a belebele in jugɔrɔma don do ala ka diinɛ dɛmɛni na n'a ni a n'a ka nafolo munna lahara o na kɛ kumada ye a bolo a ka fatuli tile 40 o dafalen wajulu kɛnɛ belebele sigila quartier Mali ale kɛnɛbani kan min tun laɲinina quartier Mali révolution Hikmadine Islamiya jɛdenw fɛ ka fara cɛndala duba in kan munna ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin musokɔrɔba sanuma in ma kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta ba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku ala sɔnna ka quartier malikaw bonya ni k'u karama ni belebele yɛrɛ kɛlen ka ni wajuluba in ɲɛnamaya u ka sigida la belebele min ni ala sɔnna a tɛmɛsilama dama ka jɔ i ka sigida la sigida b'a kɔ barika n'a kɔ dugawu jaabi ye janko a ka ala ka laseli kɛnɛ sigi o sigida la o la sani belebele yɛrɛ kɛli cɛ ka kɛnɛ sɔrɔ Usaz Muktar Berte ni o ye Faruku yɛrɛ ka kalanden jole ale bisimilala kɛnɛ kɔnɔ ka baara kunfɔlɔw daminɛ ka o baaraw de to senna nɛgɛ kanɲɛ 23 waati belebelew ka belebele kira tiɲɛ ta ba belebele min ni ala sɔnna ma bi ka jɔnw ka danaya gulo ale de la ani ka diinɛ jɛlen de ale de ma n'a ko n ko sɔsɔcogo t'a la a yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ a kunbɛla silamɛw fɛ bonya ani karama kɔnɔ a ye silamɛ jama fo kelen kelen ka yɛlɛ podiumba in o sanfɛ a sigilen kuma ɲɛbila kuma minnu bɛ yen olu lamɛnna ka sɔrɔ ka bɔ Faruku yɛrɛ ni kuma cɛ a y'i sigi sigiyɔrɔ sanuma in ni sigiyɔrɔ barikalen in na sigiyɔrɔ min ni ala sɔnna sigiyɔrɔ min ni kiraya ni nabiɲumanya dama tɛ bɔnfɛɲɔgɔnya wɛrɛ t'a la belebele a ye ala ka tiɲɛ lase ala ka jɔnw ma bi kɔni ale ye min kɛ an'o saraw de bɛ ɲɔgɔn na ale ta banna pewu baara bɛ anw ne bolo yan mun ale ka layidu dafara
aw minnu ma sa fɔlɔ baara bɛ aw ne bolo ni aw ka cɛsiri n'an ka jija ye ale kɔ yan depuis an bɛ a sɔrɔ kaburu kɔnɔ an yɛrɛ bɛ nisɔndiya sɔrɔ Moro ka kɔnda sɔrɔ k'a fɔ an ye layidu min di ɲɛnamaya kɔnɔ an y'a dafa minnu y'an kɔ kaburu kɔnɔ an y'a dafa wa ni minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ yan olu yɛrɛ ma tigɛ an na an y'a dafa o de ma faamu n'o de fɔ a ye an ka réunion caman kɛnɛ kan aw minnu bɛ ɲɛnamaya la bi alhamdulillah an ka ca ala sɔnna don o don dɔ bɛ kɛ ka fara an kan an b'a ɲini ala fɛ ala m'an jidira don o don mais wallahi jama in n'a caya Faruku ka hami layidu in na o tɛ ɲɛnamaw ye bilahi minnu y'u si bɛɛ kɛ nin ko in na Moro a tiɲɛ kan cɛsiri ni jija la ne bi hami de saya kana anw sɔrɔ fɛn na u sara k'an to min kan min n'o tɛ kelen ye n'o kɛra an y'u maloya u kɔfɛ yan an y'u su maloya wa an maloyalen bɛ s'u ma yarabi ala k'an kisi o ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama ala k'o kɛ kira jati wɔrɔma kama sɔnna ala rasuli ala an ka nin suba ninnu layidu b'an ni ala cɛ mɛ an bɛ layidu di u yɛrɛ salen ma an n'an jɛra sira min ka ɲa wallahi aw kɔfɛ jɛngɛdi don sira in abada k'a fɔ an y'a bila walima an y'a changer wala an y'a yɛlɛma walima an yɛlɛmana ka kɛ ko wɛrɛ ye min n'an ni min ka kolo o tɛ kelen ye bilahi saya de bɛ yen nka siginko tɛ jɛngɛdi ye abada ayi an ni layidu in dafalen b'u sɔrɔ kaburu kɔnɔ i b'a fɔ an n'u jɛra n'a ye cogo min na ɲɛnamaya kɔnɔ an b'u sɔrɔ kaburu kɔnɔ n'a ye ten a ti yɛlɛma Moro a ti jɛngɛ wa an ti bɔ a kan fɛnɛ ala k'an sabati layidu in tiɲɛ kan ala k'o k'an ye kira bonya kama sɔnna ala rasuli أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم أقوى فلنا كأنا تغدلي أكان جشي شيطان تورما إبليس من بنا كبوانا كهننا أورجانا على الله يا ربي على ما يرجانا أن يرونا على كوكاني كرا بنيا كما صلى على الرسول مرو شيطان المغوت كافر ولسا لا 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 أكرالي دولو لو إمي يالا كبارا سراتا دي شيطان المغوت بإيدنا موسو إبورا عليك سراكا إيمي من نيساركي توكا ويكليكا لدا أتيشو emi tali jinana wala shaytana ka tasri bidi emi yala ko mina chiyeka emi njera jurumu ko emi njera jugo yako emi njera cheni ko shaytana mo bala ke ede jenge ki bo ala ka sraka ika sakafriya la wala manafiya la ika faraleka wuli balidu lota mo ta kafiri la de ode la nyaw so mi nyaw lati ala ko chiye mi le ko efe moro ni yemi ye torola yemi ye dukuna yemi ye nyamina yemi ye nyegwana atoka beima billahi ni ye chemina shaytana tito ye abada fika bla wala me ka jenge wala bi bole bedeika foka tase saya na manye kafo shura otum benat teneshuma teneshu fane layudi Faruku ni dalba mache kafo teneshu abisiki ka alaka dine sonama ngola fili alaka jonye teneshu la dala do kalam bakera kan kene datugu ma chama fana revolution ekmadin islamia layuta Faruku ka soroka do kulugalon ke kan kene bainto datugu kambe daka soroka ke wajulu kene were belebele na ka jama kuluka soroka sira nyini quartier malikaw fe ka ukunda islamia dubaka bako jikroni herema kono nerekoro duba min ni abikira kisini nema bama aleka du belebele nyanafin bo islameo la ni be ke sababu ami mali ko kan kuna funiya la soro anga je ka anyima da bi ja soro lon fe
Birimani jamana kɔnɔna la maa 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu de su yera mɔbili dɔw kɔni kɔnɔna la mɔbili minnu ni u tun jeninnen don Birimani ale kɔni kɔrɔɲafan fɛ musow ani denmisɛnw olu kɔni bɛ maa fagalenw olu kɔni na dɛ wa nin ko in kɛra samedi tɛmɛnen Birimani dugu la dugu min n'an ko a ma ko Kaya baɲumankɛtɔ minnu bɛ ani jateminɛkɛlaw i n'a fɔ observatoire Miyama witness maw olu y'a yira k'a fɔ nin ko in ye finitigiw kɔni yɛrɛ de nɔ ye wa finitigiw la kuma lasela dɔ bɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ soldasiw kɔni bala ka maa caman minɛ nin waati in na kabini juma tɛmɛnen sɔmin kɛlen don maa minnu na pour ka se ka nin ko in kɔni yɛrɛ tiɲɛ dɔn. Gambi jamana ɲɛma kɔrɔ ye Gambi jamana mara Yaya Jammeh ko don san 22 o kɔni kɔnɔna la an bi waati min na iko bi jalakili bolo kɔni caman ɲɛsin bɛ jamana ɲɛma kɔrɔ Yaya Jammeh ma Gambi ale jamana kɔnɔna la fagaliw bi a la ka maaw minɛ k'u datugu i n'a fɔ baganw olu fana bi a la wa tununiw fana bi a la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛɲinina kulu fɛ kulu min sigira sen kan san 2017 ani 7 an ko kulu min ma commission vérité réconciliation et réparation ni ma kofɔlen ninnu kɔni ye ɲininiw kɔni kɛ dɛ pour ka se ka yelen bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ gafe ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kan Yaya Jammeh ka san 22 mara kɔnɔna la novembre kalo tile 25 tɛmɛnen u ye u ka gafe di jamana ɲɛma Adama Barrow ale ma an bɛ waati min na iko bi kulu maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ Yaya Jammeh ka kiiri ka ye ka kɛ diɲɛ seleke 4 kiiri so dɔ o kɔni maaw olu kɔni fɛ gouvernement gambien olu kɔni y'a yira k'a fɔ n'a ka kiiriw ma kɛ Senegal a bi taa kɛ Ghana jamana sanfɛ maa 200 olu de fagara wa minnu bɛ yen n'u u fana tunnen don hali an bɛ waati min na iko bi Yaya Jammeh ale ka fanga o waatiw kɔni na dɛ wa Yaya Jammeh yɛrɛ kɛn bɛ nin waati na ka taa bɛrɛ minɛ Malabo Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la a ka fanga waati la maaba caman olu fana nɔ minɛlen don ka kɛɲɛ kɛ ni commission vérité maa ninnu ka kɔrɔfɔw ye. Libi jamanadenw kɔni tun ka ka t'u ka jamana ɲɛma kura sugandi ka bɛn juma tɛmɛnen ale waati olu kɔni ma nka an bi waati min na iko bisa kalafili ninnu kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ wa jamanaden caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ a ko ma ja olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi dugu min bɛ n'an b'a fɔ ma ko Benghazi a bɛ tali kɛ yen dugudenw olu kɔni na an bɛ waati min na iko bi maa caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ kalafili tun bɛna yɛlɛmabaw ka olu de kɛ Libi ale koɲɛw olu fana kɔni kan wa dɔw y'a yira k'a fɔ san 10 gɛlɛyaba min kɛra caman tun bɛna bɔ o kɔni na nin waati in na kulu min sigilen don kalafili koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma commission électorale olu kɔni y'a yira k'a fɔ kalafili bɔra a dɔgɔkɔrɔ nka a bi kɛ janvier kalo san 2022 in kɔni na nka o dati in kɔni ma confirmer fɔlɔ dɛ maa minnu bɛ yen ni olu hakili cɔrilen don politiki ko binna kun kan olu y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ yɛlɛmaw la minnu ka ɲi ka sigi sen kan cogo min kalafili baara in ka se ka kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na Libi jamana wasadenw olu fana kɔni sigira tɛnɛn yɛrɛ la pour ka se k'a lajɛ dati kura jumɛn bɛ se ka di kalafili koɲɛw olu kɔni ma nka bɛɛ kɔni jɔrɔlen don Libi jamanadenw na a ko bɛna kɛ cogo di. Kamikaze dɔ kɔni ye maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko faga République démocrate du Congo jamana kɔrɔɲafan fɛ u ka dugu min bɛ yen ko Beni ko in kɛra o kɔnɔna kɔni na wa jalakili bolo kɔni talen don ka ɲɛsin banbaaci wale kuluw ma an ko minnu ma Groupe Force Démocratique Alliée ADF ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ADF maaw kɔni u ɲɔ ɲɛlen don RDC jamana kɔnɔna la wa Uganda jamana fana kɛn bɛ nin waati in na ka jalakili
ani bolo kɔni ɲɛsin u ma k'a fɔ attentat min fɛnɛ kɛra olu ka dugukolo sanfɛ ni État islamique maaw y'a yira k'a fɔ ko olu nɔ don ko o fana kɔni ye ADF maaw nɔ ye k'a sabu kɛ ni lasigiden bɛ groupe État islamique maaw la farafina ale kɔrɔnyanfan fɛ ko siga kɔni t'a la dɛ o kɔni ye ADF maa ninnu kɔni ye wa o cogo kelen fana kɔni don nin ko in kɔni kɛra sababu ye ka maa caman ka olu dusu kami kami an bɛ waati min na i ko bi a maaw hakili lajigi k'a fɔ ni yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaw olu kɔni ye wele bila jamanadenw ma k'a fɔ u ka don u ka soju olu kɔni na ADF maaw kɔni ɲɔ ɲɛlen don nin yɔrɔ kofɔlen in na ka maaw hakili lajigi juin kalo tile 27 explosion caman kɔni kɛra RDC jamana kɔnɔna la minnu bɛɛ lajɛlen sababu kɔni bɔra ADF maaw olu kɔni na dɛ o cogo kelen fana kɔni don Nord Kivu ani Ituri ni olu fana kɔnɔnaw ta k'a lajɛ État siège sigira sen kan o ni a taw ta u b'a la ka wulikajɔ sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na États-Unis jamana ye ADF maaw bila bamaci waletigilamaw ka gafe sanfɛ marisi kalo tile 11 tɛmɛnen k'a fɔ u fana ni jihadisi État islamique maaw bolo bi ɲɔgɔn bolo. maa ba caman olu fana kɔni ni finitigiw kɔni sera ɲama samedi tɛmɛnen Sudan ale dugukolo o sanfɛ maa minnu kɛnbɛ k'u kuwa da finitigiw ka fanga la ni waati in na Sudankaw fɛ k'a fɔ u ka taa ka bɔ yen nin ye a kalo 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye fangajaso o kɛra Sudan jamana kɔnɔna la fangajaso min a ko daminɛ kana bila bi la a kɛra sababu ye ka maa 48 ka olu bɔnɛ u ni na nisɔngoya taamakɛla ninnu kɔni taara fo jamana ɲɛma yaso yɛrɛ daga yɔrɔ kɔni na ka ɲɛsin fɛn min ye Khartoum ale dugu o kɔnɔna kɔni ma ye Abdel Fattah Burhan ale min ye fangajaso kɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen a fana kɔni tun bɛ yen ka fara a ka maaw kan nisɔngoya taamakɛlaw bi bali min na ba polisilakaw kɔni bala ka u jɛnsɛ ni gaz lacrymogène ani u dɛmɛba fɛn tɔw olu fana kɔni ye ka maaw hakili lajigi hali bi k'a fɔ gɛlɛya belebele o kɔni bɛ Sudan jamana kɔnɔna la fanga jasolen kɔfɛ fanga kɔni dira Abdallah Hamdok ministri ɲɛmaa ma nka o ni a taw ta maaw bi jigi siraba sanfɛ cogo min u bɛ jigi o cogoya in fana kɔni na kun foyi ti a la ko u kɔni tɛ nin maa kofɔlen ninnu fɛ Khartoum tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ dugu dɔ bɛ min tɔgɔ ko Madani ani faaba cɛ bɛ taa se kilomɛtiri 150 ma nisɔngoya taamakɛla Atbarakaw fana fɛ a kɛra yen fana jamana kaɲangalanfan fɛ ni an taara Port Sudan jamana kɔrɔnyanfan ni nisɔngoya taama kelen in fana kɔni kɛra ye n'i ye samedi ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun kelen in dɔrɔn kɔnɔna la wulikajɔbaw ani cɛsiribaw olu kɔni b'a la ka kɛ nin maa kofɔlen ninnu kɔni fɛ pour ka se k'a yira finitigiw la k'a fɔ u tɛ u fɛ wa u bɛ fɛ u ka taa ka bɔ yen wa ni Ala ma baasi kɛ tuguni maa kofɔlenw y'a yira k'a fɔ ni Ala ye nin kalo tile 30 yira an na u bɛna wulikajɔ dɔ yɛrɛw ka olu kɔni bolo da Sudan ale jamana kɔnɔna la. Desmond Tutu cɛdo min ni ani Nelson Mandelaw ye teriya kɛ ɲɔgɔn fɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna la Desmond Tutu ale kɔni fatura k'a si to san 90 na nin cɛ kofɔlen kɔni ye bɛn jɔnjɔn ta san 1984 san ale waatiw la an b'a fɔ jɔnjɔn min ma ko prix Nobel de la paix ka se ka siyala woloma kɛlɛ ani ka dantɛmɛ wale ka o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la ni cɛ kofɔlen kɔni ye a se kɛ kosɛbɛ Afrique du Sud jamana ka ɲɛtaa la bɛɛ lajɛlen bi se don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ani bɛɛ lajɛlen bi se ka damakiɲɛ kiiriko la cogoya min na a ye o kɛlɛ kɛ Sud-Afrique jamana o kɔnɔna la Sud-Afrique jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale kɔni kumara Sud-Afrique jamanaden bɛɛ tɔgɔ la min senfɛ a y'a yira k'a fɔ nin cɛ kofɔlen ka fatoli a bɛna nɔ kɔni bila Sud-Afrique jamana ale kɔni dusukunna ni waati in na o kɔfɛ sa jamana ɲɛmaa caman
olu fana kɔni kumara ni waati na Faransi jamana ɲɛma Angleterre ministri ɲɛma ka fara a masamusoba o fana kɔni kan ka fara jamana caman kan olu bɛɛ kɔni y'a yira k'a fɔ nin cɛ kofɔlen ka fatuli a bɛna nɔba kɔni bila fɛn min ye maaw dusukun o la. Ayiwa an sera ka kunnafoniya minnu sɔrɔ ka jira aw la lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ olu la kibaru minnu bɛ an bɛ olu da aw tulo kan hali sisan ziyara ko in ale hukumu kɔnɔna ni ala ye sibiri natɔ jira an na janvier kalo tile gale san 2000 ani san 22 o fɛn min ye Hikmatul Islamia section 5nan ni 6nan ye olu fana ka kaburudonbaw bɛna sanuya section 5nan olu bɛna Kalabankura kaburudonba furan section 6nan olu bɛna na Ɲamakɔrɔ ale kaburudonba ka o sanuya ka kɛ pasi ye kari don sa janvier kalo tile 2 ni ala y'o jira an na section 7nan o ye Kati ni Alamuni olu fana bɛ Kati kaburudon furan fɛn min ye o kari don kelen de sɔgɔmada fɛ jolidiba fana labɛnlen don silamɛya duba kɔnɔ ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ ni ala ka diɲɛ ziyara ko in ale hukumu kɔnɔna hali sisan ka taa fɛ an b'a deli ala fɛ yarabi hali sisan ala ka baara in bɛɛ lajɛlen timɛli ko ɲuman di an ma su hɛrɛ o bɛ masaramani bolo ala ka diinɛ ni aw bɛɛ ma an ka jamana ala ka kɔlɔsima ka ɲɛmajɔ ka basigi belebelew ka belebele hali sisan an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn a yɛrɛ foli la ka deli masaramani fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala ko kalifa ani a bɔnna bɛɛ lajɛlen la sini ni waati kelen na aw bi kunnafoniya wɛrɛw sɔrɔ min ni nin si tɛ kelen ye aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnna sanu barika kosɔn sɔli ala rasuli